Actual media da bran fila bako mali kono mali ko ka hanga fonni tonu be awbe am fako bismillah ako to won kibaru keneka bakuru bo fle nindo ko ina actual media nyama ya so nyashina mauma lujura kuloko be mamuluna ni manunu konte kuna fonni soro anga kuna fonni sola abe wala li soro nindo ko kibaru ina ini safiya ira ko ndi samul kalo ni labana ko dem seni million kele ni ko be so nga senge balogo jugu ya fe malila balogo jugu ya duin fe mi yeli no ko sobe anga jamana kono amena wala li kawi ndo hon kibaru kono ina fantu nya fa yana tugomina bakuru bawla malila lujura to muluti menike aga galolu makosobe ugasa kuna foni soro loi numéro 027 du 12 juin 2018 article 37 no bayida kafo jamana kuna foni diso kanga ni makofole nu kuna fonia nga ni wakati na ni sariya nu labato linte anga jamana kono munne be gato atiga ke abe wala li soro jamina tu côté fait malila lujura kloko be mamunu na niata keme sara obe 4% ni ma no biti joma million mugan fla keme saban bi kononton duru bonyongo ma RGP H5 ka fola samba fla an mugan fla lujura be mamunu na keren nyana lujura kloko be mununa ulu deglo no ka keni wale a chamai Sélection sabani o la loi 2018-027 du 12 juin 2018 ni oba ira ka fo ko lujura kloko be mamununa adagale no uluka kuna fonyo soro munu be teme jamana jabarani sola nga jetemino ya ira ka fo ko ni saria kise indonente bala ko sebe. Si tu regardes la télévision du Mali aujourd'hui, nos journalistes ne connaissent rien en langue de signes. Ni anga jabarani so utaka laje anga kuna fondila ute fush do langue sina kasoro ukan wodon ya sa klogere umeseka kuna fonia soro to mina klogere unte foi famu tele la sabula utame ore kama ukanga interprète ou bla tele soula walima ka vidéo glan uye ni langue sina ou encore il faut une création vidéo pour les sourds. Il y a beaucoup d'efforts à faire pour que les personnes Klogo be mamna ukanga deme akili la ubara wesina sabula ferekanga blasinga wala sa ufeneka kuna funu soro le droit à l'information. Ortemen directeur ka fola la loi 027 du 12 juin 2018 o donné no bala uluka jabran sola nga onata be lujura kloko be mamununa ulutiga segu uyera kuna fonia. Chaque fois qu'il y a des grands événements, d'abord peut-être un discours à la nation ou bien ni ko ba febe jamana kono ina fo jamana nyema bina kuma walma jamana nyema worew 20 septembre 20 janvier o kuma be yelema yasa man nu fene be siga u kuna funu soro wa fere bi yasa lujura to yere kanga kuna funu atugomna accès de ces personnes-là aux informations. ORTM, c'est pour tous les Maliens. ORTM est malien de méritaille. Nga, naya takalaje, on te foshi femme. Nebenga kuna fonu be sur Facebook dika. Parce que j'ai lu là-bas sur les différentes pages les informations. Yasaga ni saria kise indo bala aga kan beki kesri keran nyana kloko lujura be mamunu yere la yasa ni saria kise be sega do bala chogamuna. Ce que nous pouvons faire, c'est que nous devons nous mettre ensemble. Ami sega munke odi ga anchesidi keren yana klugirum yasa ugu ka hake soro muso demsew an lujurato ani anga jamana nyemo jamana deun kuna funi ani sharia uka ni okera ube uka hake soro. Je pense que la loi là pourra être appliquée. Le citoyen, quelle que soit sa situation, a besoin de l'information. Ben magobe kuna funina imana ke maumai anganche siriya sa beka usoro note amano jamana do jabaran sola interprète ubi yasa ga kuma fo ni ukakai wa onyo gona o dekanga ke anga jamana tilisola ni ukera tilisola abinye soro. Et je pense que progressivement les médias privés vont emboîter le pas. Yasa ni malu juraton nube sega kuna fonia soro inas forma tobi asoro chogamuna ortem baga baro do blasenga yasa ube sega kuna fonu soro. Nous sommes en train de mettre en place un dispositif
fɛrɛw bɛ ka bila sen kan an ka studio kɔnɔ yaasa ka kow nɔgɔya an bɛna interprète ɲini o la ni journal bɛ ka kɛ u bɛ a ɲɛfɔ u ka langage signes na dès que le dispositif technique sera prêt. Lujura kulogo be mamunu na ni ulu tiga kunnafoniya o de ka can kosɛbɛ judith mariko ka fɔ la nka an bɛ don min na i ko bi jamana jabaramusow kan ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa ni maa ninnu bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ yaasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni gɛlɛya in na fɛɛrɛ belebelew kan ka bila sen kan. Je demande à ne b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka interprètes degeliw caya an ka jamana la. interprète au Mali. Ka kɛ ni kalo min kɛrɛnkɛrɛnlen don kunnafoni di kan arabado décembre kalo tile 20 san 2023 kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira Intexup la yaasa ka kuma lalala kunnafoni di kan ani kunnafoni min bɛ di bɔlɔlɔ kan ni sigifɔ in kɛkun tun ye ka danfara yira min bɛ lalala kunnafoni dilaw ani minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ kan Maimuna Daw tun bɛ yen nɔ Actuel Media tɔgɔ la an ka jɛ an ka ale ka sɔrɔ olu lajɛ. Kalo min kɛrɛnkɛrɛnna kunnafoni di kan o hukumu kɔnɔna na Intexup maaw ye barosigi kɛ arabado décembre kalo tile 20 san 2023 ni sigikafɔ kun bɛ tali kɛ ladala kunnafoni dilaw ani bɔlɔlɔ siraw kan ni sigikafɔ ye laɲini kun ye ka se ka danfara don ladala kunnafoni di cogo ani bɔlɔlɔ siraw cɛ ni kunnafoni ɲuman sɛgɛsɛgɛlen dili ye. Alors premièrement, elle fut de qualité cette conférence. Nous avions appris surtout à faire la différence entre les médias sociaux ainsi que les médias traditionnels. Ne nafa sɔrɔ nin sigikafɔ nin na min tun bɛ ladala kunnafonidilaw ni bɔlɔlɔsira kunnafonidilaw danfara yira wa n y'a faamu ko an kan ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ sani an k'a lacari. À cultiver chez eux cette abstention, à ne pas propager des fake news. Maa minnu kun bɛ ka nin kɛnɛ la ɲɛnamaya olu ka fɔ la kunnafoni di kalandenw kan ka ɲini ka nin sira fila bɛɛ dɔn. Dans l'apprentissage, il y a plusieurs façons de passer le message. En plus des cours magistraux que les élèves suivent, il est aussi important. Degeli sira caman de bɛ ka kunnafoni di k'a fara u bɛ min kɛ kalanyɔrɔ la kalandenw kan ka gɛrɛ maaw la minnu bɛ dɔ kalama kunnafoni di ko kan. Donc ça aide de développer de l'intelligence, voir comment ils peuvent lier les deux pour encore être des journalistes encore plus professionnels. Kunnafoni fɛn o fɛn sani an k'a cari an kan k'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ yaasa a kana ŋunuŋunu dɔ lawuli. Par exemple, quand vous prenez la loi sur la cybercriminalité, c'est une loi qu'il faut chercher en ligne, vous qui êtes sur Internet. N'i ye tali kɛ sariya kan kunnafoni bɛɛ kan ka sɛgɛsɛgɛ sani a ka cari n'o tɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase kunnafonidila ma aw kalandenw kan k'a dɔn ko ka direct kɛ Facebook kan ni telefɔni ye o tɛ maa kɛ kunnafonidila ye kunnafonidila bɛ kunnafoni sɛgɛsɛgɛ sani a k'a cari. Maintenant, après, avant de publier cette critique, est-ce qu'il est pertinent de publier cette information? Est-ce que cette information a un intérêt public? An bɛ don min na i ko bi maaw tɛ danfara dɔn video dilanna bɔlɔlɔ sira ani ladala kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ u tɛ suguya kelen ye ani fana u bɛ danfara ni kunnafoni ɲuman sɛgɛsɛgɛlen dili ye. Balokojuguya bɛ ka sɔrɔ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ wa ka teli ka maa minnu minɛ o ye denmisɛnninw ye kamasɔrɔ ala an ka dugukolo sɔn hɛrɛ la sɛnɛfɛnw ani dannifɛn tɔw bɛ ɲɛ kosɛbɛ an fɛ yen ninnu kan ka kɛ fɛɛrɛw ye min bɛ balokojuguya kunbɛn a ko tɔw lahalayaw bɛ cogo di bi Abdulayi Mɛga bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye. Baramaw langolo sigilen filɛ dumuni daga ma sigi fɔlɔ sani tobili waati cɛ denmisɛnninw bɛ ka dumuni tobilen kɔrɔ sɛnɛjala ɲimi n'i ko hadamadenya i ko baloko ɲuman Mali kɔnɔ maa caman de bɛ yen baloko gɛlɛya bɛ minnu na. An kɔni dɔw bɛ na dɔɔni di an ma an bɛ ka débrouiller o la baara ɲɛnama tɛ an bolo feere ɲɛnama tɛ an bolo an kɛn fana filɛ nin baara tɛ olu bolo o bɔla ka taa damada la u ma foyi sɔrɔ o nana sisan u ma baara sɔrɔ o sigilen bɛ walahi baloko ka gɛlɛn an ma. Baloko gɛlɛya in bɛ se ka na ni baloko juguya ye min bɛ se ka maakɔrɔbaw sɔrɔ fo ka na se denmisɛnninw ma. Il y a les facteurs individuels, c'est-à-dire l'individu. Baloko juguya sɔrɔ siraw ka ca yɛrɛ furakɛ bɛ se ka lase mɔgɔ ma o kɔfɛ a dɔnbaliya kɔnɔbara ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ninnu kɔfɛ a bɛ se ka sɔrɔ min fɛ tuguni o ye dumuni ka jɛ mɔgɔ la walejugu kɛli balo la fantanya ani kɔngɔ fana b'a se mɔgɔ ma o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw. Et dit à la pauvreté et puis l'insécurité alimentaire. Mali kɔnɔ baloko juguya ye fɛn ye min yelen don kosɛbɛ denmisɛnnin kunda wa a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye u kan. Sagama n'a wulila don dɔ la an bɛ seri tobi an bɛ kɛ duwarakɛ don dɔ la an bɛ kafe tobi don dɔ la an bɛ dumuni tɔ kunun ka dumuni tɔ a b'a kaliya
a b'o dun o ye daraka ye. An ka jamana cakɛda dɔw bɛ yen nɔ an b'a fɔ Simarti olu ka ɲɛ sigilen don ka ni enquête fasuguw kɛ olu ka jate la an ka 13% c'est-à-dire 100 sarada o 100 sarada la i b'a sɔrɔ denmisɛnnin 13 baloko dɛsɛ bɛ o de la Mali kɔnɔna na a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ min ye denmisɛnninw kan a bɛ se k'a to denmisɛnninw ka fariganw bɛ caya kosɛbɛ donc a b'u ka farigan caya donc en même temps a denmisɛnnin masinaw i b'a sɔrɔ kalanyɔrɔ la u bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ hali kalanyɔrɔw la parce que i b'a sɔrɔ u ka kalanyɔrɔ la dɔw bɛ yen nɔ u hakili tɛ i n'a fɔ mɔgɔw bɛ fɛ a ka kɛ cogoya min na u bɛ ɲinɛ donc u ka niveau bɛ jigin ekɔliso la kosɛbɛ voilà donc a bɛ denmisɛnnin yɛrɛ to wagati dɔw la a bɛ fɛ danayabaliya bɛ na a la quoi parce que déjà le manque en confiance en soi o bɛ se ka na a la voilà donc a bɛ se ka kɛ gɛlɛya kɔlɔlɔ yɛrɛ fo denmisɛnnin dɔw ni bɛ se ka to a la parce que n'a ma furakɛ walima ne a ma dɔn o bɛɛ ye gɛlɛya fana ye. Sagama ye ne kɔni ne ye dumuni tɔ kaliya a y'o dun sisan ne bɛ kile tobi la. Ne denw bɛ dumuni kɛ siɲɛ 3 tile kɔnɔ sɔgɔma n bɛ dumuni sa u ye tilela ni surafana u bɛ kini dun. Walasa ka baloko juguya kɛlɛ fɛɛrɛ caman de bɛ minnu kan ka matarafa walasa denmisɛnninw bɛ se ka kisi cogo min na. Il y a un moyen de lutter contre la malnutrition. Il faudra qu'on valorise notre repas. Walasa ka baloko juguya kɛlɛ an kan ka an ka dumuni kɛtaw fali waati ni waati o kɔlɔlɔ baden de bɛ an kan ka d'a kan an fɛ n'an ma malo dun dɔrɔn an ma dumuni kɛ k'a sɔrɔ o tɛ an kan ka dumuniw dun farikolo mago bɛ minnu na ni o dɔ ye yiridenw sukaromafɛn dɔw ani sɛfan n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw. Nous pensons que la nourriture au Mali c'est uniquement le riz. Fɛɛrɛ min b'an bolo pour que baloko juguya bɛ se ka kɛlɛ an ka jamanaw kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ olu ye fɛɛrɛw ta u bɛ baroniw sigi dɔgɔtɔrɔsow la i b'a sɔrɔ CSCOM la a caman na semaine kɔni kɔnɔ au moins siɲɛ 1 semaine kɔnɔ u bɛ baroni sigi muso minnu bɛ taa bolociw la donc u bɛ baroni sigi u ye ka denw ladon cogo f'u ɲɛna u kan ka dumuni minnu dilan ka di denw ma ni a bɛ se ka denw nafa u b'olu kɛ maintenant den minnu fana bɛ yen n'a sɔrɔla k'a fɔ ko olu yera fana k'a fɔ ko baloko dɛsɛ b'olu la u bɛ dumuni nafama dɔw di olu ma dɔw b'a wele ko tigɛdɛgɛni o dumuni nafama in vitamine ba de b'a la u di den minnu bɛ yen nɔ n'u y'a lajɛliw y'a yira k'a fɔ ko vraiment baloko dɛsɛ bɛ nin den in na. UNICEF n'o ye diɲɛ seleke naani tɔnba bolofara ye min bɛ denmisɛnninw kama a y'a yira san 2021 waati ko Mali bɛ jate jamanaw fɛ diɲɛ kɔnɔ baloko juguya bɛ jamana minnu na ka caya baloko dɛsɛ kɛra min sababu ye wa a kɔlɔlɔ bɛ minnu kan kosɛbɛ o de denmisɛnninw ye. N'an ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ka kumaw matarafa a ka ca Ala fɛ dɔ bɛ bɔ baloko juguya la an ka jamana kɔnɔ. Ni walima Margusi n'a bɛ f'o ma ko maliyirini ale lakodɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ka d'a nafa kan kɛnɛya ko ta fanfɛ a bulu a kisɛ a n'a fara olu bɛɛ bɛ don farafin fura la yaasa ka bana caman furakɛ nin wagati in na maliyirini b'a togoya kɔrɔlenw na an ka jamana kɔnɔ wa i n'a fɔ lawali Jelika Keyita bɛ walawalali kɛ aw ye. Mali la yan nɔ yiri dɔ bɛ yen caman tɛ min nafa dɔn o de ye yiri ye min bɛ bana caman furakɛ o de bɛ wele ko maliyiri. I b'a pratiquer wallahi tɛ da bana na ko sumaya ye n kɛlɛ fo k'an da. An yɛrɛ kun bɛ furakɛ ni maliyirini de sumaya y'a minɛ u b'a bulu bɔ a n'a kisɛ bilenmani u b'a tobi an b'a min an b'an wusu n'a ye. N'o tɛ fɔra an denmisɛnnama ni sumaya y'a minɛ an baw b'a kari k'a sɛgɛ k'a goro ka ji k'a kan k'a goro an b'a min an b'a ko a la a bɛ sumaya ban. Maliyirini n'i ye sumaya ban ka jamana kɔnɔ an banna maliyirini na nka maliyirini o sumaya fura tɛ tant que bɛ maliyirini kan a bɛ sumaya bɔ fari la ne ye maliyirini tobi ka kumun k'a la ne ni ka denbaya bɛ tɛmɛ maliyirini min bana nin ma an se sɔrɔ n'i ye maliyirini tobi ka kumun k'a la k'a wuli k'a min n'i ka denbaya a sumaya t'a se sɔrɔ maliyirini nafa ka bon fo ka tɛmɛ. Nin wagati in na yiri in labilalen don k'a sabu kɛ ŋunuŋunukan caman sɛmɛlen don a la. Bon an kɛra fura kunnama yɛrɛ la k'a bɛ biɲɛdimi lase mɔgɔ ma an taara kun min na a bɛ biɲɛdimi lase mɔgɔ ma ɔ bankɛlaw bɛɛ la sisan
ala an tun bɛ sola finsan fura dɔ bɛ ko sola fo farafin fura dun tubabu fura dun se tɛ bɛɛ ye o le don a n'a kisɛ bilenmani u b'a tobi an b'a min an b'an wusu n'a ye n'u ko n'a fɔra ko bi an bɛ don min na i ko bi ko mali yiri na i ko bi ko mali yiri na an b'a kuma mɛn aw yɛrɛ ka kuma tɛ ko wayi ko n'i to a kan k'a bi i bana a bɛ biɲɛdimi bila mɔgɔ la. Mali yirinin bɛ adamaden farikolo lafiya a denw a faraw a buluw bɛɛ bɛ labaara kɛnɛya hukumu kɔnɔna la. Ne yɛrɛ filɛ nin ye ne ye Marcel ye n bɛ taama jamana kɔnɔ ne bɛ mali yirinin ni n taara n sigi a jukɔrɔ n b'a bulu den 2-3 ɲɔgɔn bɔ n b'a kɛ mini ji la a bɛ se ka dɔgɔkun kelen kɛ n b'a min parce que a bɛ nafa mun ɲɛ n b'a dɔn. Mali yirinin filɛ nin ye ni sufɛ farigan ye den minɛ i b'a bɔ ka den ko ni kɔnɔdimi jugu ye mɔgɔ sɔrɔ i bɛ a fɛngɛ ka mɔgɔ ko ɲɛnamini fɛnɛ a b'o furakɛ jatigɛ fɛnɛ a b'o fɛnɛ furakɛ. Mali yirinin a bɛ bana mun furakɛ a bɛ kɔnɔdimi furakɛ a bɛ koko furakɛ a bɛ i n'a fɔ an b'a fɔ ma ko jabɛti sukɔrɔ dunbana in n'i bɛ mali yiri n'i b'a pratiquer a b'a ci sama ka bɔ i la pewu. Farafin furakɛla dɔ fɛ mali yirinin bɛ se ka bana suguya caman furakɛ. Mali yirinin bɛ se ka bana 70 furakɛ a kisɛ bɔ dɔrɔn bilenmani i b'a bɔ ka a kisɛ in b'a to fara mun b'a la fara in daji i ka to k'a min sɔgɔma u b'a fɔ min ma ko RN yan'a ka se opéreli ma a b'a ji sama k'a b'a sama mali yirinin a fara n'i b'a fara yɛrɛ bɔ kan'a tobi dɛ a yiri fara i b'a yiri fara bɔ i b'a lɛsɛ kan'a tobi t'a daji. An bɛ fɛn bɛɛ kɛ n'a ye bon an ka masaw ye an del'a la k'an furakɛ n'a ye. Mali yirinin ye yiri ye min nafa ka bon kosɛbɛ farikolo ma wa an man k'a labila bawo. Sisan jamana kɔnɔ kunnafoni a n'a ko kan kunnafoniw bɛ lase aw ma teliya la Nana Kadija Koni fɛ. An ka jamana kɔnɔ kibaru arabadon desanburu kalo tile 20 san 2023 wajulikɛla Suala Bayaya Haidara datugura Bamako kasobonba la Dr Adama Kulibali fɛ ni ale ye procureur ye commune 6nan Kiribulon na. A minɛnen kɔfɛ biji maaw fɛ ka d'a kan a ye dɔgɔyaliman kɛ ka ɲɛsin jamana ma wa a n'a sɔrɔ ka kumaw fana fɔ minnu ma sɔrɔ ka tiɲɛtigiya ni o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw namuruti. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Suala Bayaya Haidara ye k'ale ka kiiriw na bila marisi kalo tile 12 san 2024 na. An ka jamana dafɛ kibaruyaw kalo 5 fangadafiri kɔfɛ Faransi finitigilakaw laban minnu donna Niger jamana kɔnɔ y'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Niger dugukolo sanfɛ ni o kɛra jumadon desanburu kalo tile 22 san 2023 o min ye dansigi san 10 baaraɲɔgɔnya la Faransi ni Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Kabini kalo damandɔ cɛncɛn jamanaw sɛgɛnnen don kosɛbɛ ni binkani walew ye minnu bɛ kɛ jadisiw ale ni rebelliw fɛ. Ni o bɛ kɛ sababu ye ka maa caman bɔnɛ o ni na. Mali, Burkina Faso, ale ni Niger olu de farala ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka dankari ni waleya in na ni ka tila ka baara ɲɔgɔnya ɲini u ni Moscou cɛ. Baara ɲɔgɔnyaw kɔni gɛrɛntɛlen don Mali ni Algérie cɛ ni waati in na. Algérie minisiri min ka baara ɲɛsinen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ kow ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye Mali ka lasigiden min bɛ u ka jamana kɔnɔ ka wele bila o ma ni o ye Mamani Amadu Mayiga ye. Ni weleli ye jaabi ye ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaaw ma. Hakilina jiginna Mali minisiri min ka baara ɲɛsinen don Mali cɛla ani jamana wɛrɛ cɛla ko ɲɛnabɔli ma. Kun ye wele bila Algérie lasigiden ma Mali la alamisa don desanburu kalo tile 20 san 2023. An ka jamana kɔkan kibaru an b'an ka bi dɔgɔkun kibaru kuncɛ ni min ye. Laseli dɔ senfɛ min carila alamisa don Programme alimentaire mondial des Nations Unies fɛ min y'a yira k'a fɔ ko maa ba 50 bɔɲango ka bɔ Gaza olu de degunnen don kosɛbɛ ni kɔngɔ jugu ye. O kɔfɛ sécurité alimentaire ka sɛgɛsɛgɛliw fana y'a yira k'a fɔ ko Gaza jamanadenw minnu bi taa i jɔ ma 2 millions a n'a bɔɲango la olu de degunnen don ka taa baloko juguya ta fanfɛ. Hakilina jiginna ni sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko ni kɛlɛ tora sen na kalo 6 nin kɔfɛ k'u tɛna se k'u sigi ni kɔngɔ kɔni bannen ye u ka jamana kɔnɔ. Ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲamadali la aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG
G. École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. La prestigieuse université d'excellence est UTG, première université qui offre la formation robotique et électronique révolutionnée au Mali. Et UTG, 80% de pratique et 20% de théorie. Elle oriente surtout les jeunes vers l'entrepreneuriat, ce qui fait que 70% de ses étudiants deviennent des entrepreneurs.